Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka sangani waati bɛɛ aw ka danaya talen ka da Sherifila TV jakanso kan janko ka se ka aw tulo nɔgɔ bɔ ka sangani o ka jɛmukan dumanw ye. N'a ma ɲa k'a fɔ maanifin dɔ bɛ ni turu min ye n'i y'o di bɛ kɛ dɔ ma lafili ye nin y'an sigitɔ ye ko kura an ka laadala jɛmukan kan sɔgɔma don o don tɛnɛ ka taa bila alamisa 10h 11h. Safiatou Sidibe. Naam Samaïda. Ko banabaatɔ ka bana mana gɛlɛya cogo o cogo ko a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔyɔrɔ man ka kɛ kaburu don ye. I ni sɔgɔma. Samaïda Saro. Ne. O b'a fɔ ko i ni sɔgɔma ko kura. An lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan farafinna ni farajɛla. O don. K'u bɛɛ ni sɔgɔma. U k'u bisimila an ka ni sɔgɔma jɛmukan in kan komi ma ko sɔgɔma dolo. O don. Samaïda. Safiatou. Naam. Kɔni baasi tɛ yɛrɛ la. Baasi tɛ na. A kun b'a fɛ ka tile fila ye dɛ. A kɛra tile fila ye sisan. Ko di. A ma nɔgɔya dɛ. A daminɛna. A daminɛ ko kɔrɔ. A daminɛna. Ayiwa filamuso. Naam. N'i y'a daminɛ an ka taa fɛsɛ dɛ. Ala kana dɔ in ɲɔgɔn kɛ bilen. Ko di a mina yɛrɛ bi. O la filamuso. Naam. Bi jɛmukan nin y'an donna y'a kɔnɔ. Jelimuso kanko. Bawo a tɛ ka dɔnkili da. Yɔrɔ ni maa dɔnkili da o b'a dɔn ko a kan ka di n'a man di. Ale tɛ k'a da yɛrɛ. A dun ka fisa koyi. A ka fisa. A delila ka dɔɔni da ka ye wa. Fo k'a kan fili o. Ni tani tilala dɔnkilida la sisan. Chauffe. A bɛ se o la. O la a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ bi. E ni ne bi jɛmukan an na o maana. O la madame Mariko Safiatou Sidibe. An bɛ taa technicien fan fɛ. Jɛmukan donkan o de ye Tezara maaw ka yafama b'a la an b'a lajɛ ni premier mɔnen don. An ka diɲɛ k'o furu ni ka sɔrɔ ka segin ko kura. N'Ala sɔnna ma. Amona e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ b'a la nin bɛɛ nin nɛnɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ. Tiɲɛ la mon père nin ka nin tɛ jumɛn? Ani n b'o gundo d'i ma Tezara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? Surprise kelen. I ye nin dɔn wa? A bi yan. A man kan ni. Sisan kɔni i ye te ko jara. Tezara tew ka te de ye. A bi san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den. U y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ. Wa ne b'a infusé de min han. Mɛ min bɛ yen i hakili to a la. A bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ. Tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye. Ma kelen ka danga mɛna diɲɛ Ala. Farafindenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye. Ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye. Ala Tezara. Safiatou Sidibe n'i y'a ta k'a lajɛ nin kun ye Tezara ye yɔrɔ an ye o furu. Premier jara. Nɛnɛ bɛ nin waati na Safiatou. GMT ka premier jara. Nin nɛnɛ ko in na a na fisaya dɔɔni. A bɛ fisaya mɔgɔ ma dɛ. N'i ye premier kalamani sɔrɔ. Sɔgɔmada fɛ. Surtout Tezara yɛrɛ la. Parce que hali ka nana i k'a la. Nka o k'a sɔrɔ e ye giriman fana dun dɛ. A bɛ dun. N'o tɛ sɔgɔmada na n'i sɔrɔla ka Tezara min ka sɔrɔ i ma dɔ wɛrɛ dun furufuru kɔ walima n bɛ min fɔ i ye jumɛn kini silen yɔrɔ a bɛ yɛlɛma wa? A bɛ yɛlɛma n'i ye Tezara min kini sira kan fɛn man di k'o bɔ. Safiatou Sidibe baasi tɛ o la n'an bɔra Tezara la clip du jour an bɛ o kɛ ka kɛnɛ ɲama fifa ko kura o la Lansana Mariko an ni Marikolakaw an kari bɛ ɲɔgɔn na sa maa bɛ nin ko cogoya dɔn. Lansana Mariko ayiwa a ye nɔbila min kɛ an bɛ taa yafama bala nɛgɛ kɛrɛfɛjuru fan fɛ an ka kɛnɛ ɲama fifa n'o ye ka sɔrɔ ka na ko kura Safi. Awɔ.
sileni to alaye lahara de bambenye porodi munaka porodi to alaye subita lauka subita into alaye lahara de bambenye onjoni kunango ikawili kiseli sabu lahara de bambenye Allah ngo selifano selito ima selijo alaye Fana temena ima batoke ala yengo nyiningali de benimela Kiyama kile de klonyede La ganzara selito ima selike ala ye Fona ganzara temena ima batoke ala yengo nyiningali de bambenye Jani kunango iti wili kiseliwa Meleke uti buranya don Jani kunango se imaseli jo alaye fo fitiri temena ima batoke alaye ngene ngali de benimela kumeleke uti bade yado ngo safo seleto isigi me kwadala fo safo temena ima batoke alaye ngene ngali de banyende Idambe sunogola fofa jiri temena ima badoke alaye chenyine ngali de banyembade Johnny kunango iti wili kiseliwa sira tutige de banyesini Johnny kunango iga wili kaseli de wala hara de banyenya yene ya gela ka jene yanto alaye Johnny kunango iga wili kiseli sabula hara de Meleka uti surofendu Ngo keita la dugu tigi kabiti fo alaye Allah Baningo filani mikira mangudu fo Adamo fane kalande memi mvoye dongli kadi wa koro kadi edogu ma faka sia micro ka dongli dala Somalia akai negati so balance nende dongli ngoni koro kadi ako ku selibale ka uli kasili ko bo ko melega o tebale ma do ko kuma bayele sabiadu akuma fule yele ko kuma donge chendo chemondo ni maseli ni sera yanfe melega o tebale ma do de ako melega o te shura femna do shura fente kuma tala ni ayi ba dingo ba so ni fene tame kuma na Somalia agaseli ananyuma yake sevetu mbariko safi nam aiwa wati doseme kuna fone bala ame ota ode yaf mabala jemungan asige me ochogola nambura clip du jour la Safiatou Sidibé ame mi metalike kuna fone bala la amu jasu nanyu ota amadam na jumena amadam na esorla we jamane ka fasiriye Samaila esoria kunda siga suka uyebulika joke kanyeshi kake jugoro madwe kanyeshi anga funatelo fanga manyema uma ani wolo masiri tabau odo Safiatou Sidibé ya foto mina ameta sika so na kadiye afo la stay verte de Kenedugu odo kuma konna lala ko Safiatou Sidibé akoni yata kalage kulu kengere mi sigile me ambalaka o chwala ye Safiatou Sidibé okolima ko collectif des femmes de la ville ako Safiatou Sidibé eba ye kafo abese ma kemerga o chamamo ako ka beni tratadon temene ya encore okone obora ka chochi kui kasangani niye nusunya kewal do baw ubala ka demeleta ka nyeshi yaf mabala jamana marabaw mo ako Safiatou Sidibé akoni ataka lage hakilina be domin kono odeye kasiga oka deme ta kokura wase ka taganyeshi wol masiri tabaw mo ani jamana marabaw ako uritsala tigala musulaka uchola kuluba collectif des femmes de Sikasso ka benini donko fulani ni obe tratadon temene ko fo okono bora ka ke yaf mabala jama kuluba kilenye Safiatou Sidibé ako bara anundo na Sikasso
miriba o dala ni ka sɔrɔ ka yafama b'a la rond-point min bɛ Sikaso suguba kɔnɔ ni ka o munumunu ka o kun da yɔrɔ min kan o de ye gouverneur ye a ko Safiyatu Sidibe baara in kɔni a baaraw a sɛbɛkɔrɔ denbaya la bawo min fɔ ye a kɛra sababu min bɛ tali kɛ Sikaso baba komanda n'a ka di ye marabolo ɲɛmaaba ni o ye madame Kante Marie Claire Damele ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se a ka cabinet maaw ma min bɛ tali kɛ yafama b'a la préfet olu ka nɔrɔ bila Safiyatu Sidibe o kun bɛ ni o ye madame Awa M Doumbia ye ka fara monsieur le maire ale ka premier adjoint kan ni o ye Abdramane Sidibe ye ka fara yafama b'a la kulu in yɛrɛ a babu sentigi o de ye Kamisa Berté ye fo ka se wolomasiri tabaw ani lakana sabatibaw ma ka bɔ Sikaso o bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka kɛ jamakuluba kelen ye k'o kun da yafama b'a la gouverneur kan a ko Safiyatu Sidibe ka ma hakili jigin k'a fɔ kulu in yɛrɛ maa minnu bɛ o yɛrɛ ye a kɔnɔ o bɛ tali kɛ Sikaso an balakaw caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ o yɛrɛ ye yafama b'a la nafɛn feerelaw o tɛ légume ye wa o jumɛn ye awɔ nafɛn o ye légume ani ko pomme de terre feerelaw ani jɛgɛ feerelaw ani kɔrɔdɔba muso fo ka se jɛrɛjɛkulu wɛrɛw ma Safiyatu Sidibe o bɛɛ lajɛlen bɛ min fɔ ye kumakan kelen de bɛ o da o de ye an ka dɛmɛ kɔni bɛ taa ka ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ général d'armée Assimi Goïta la ka sanga ni a ka baaraw ye ni ka se yafama b'a la wolomasiri tabaw fana ma olu minnu bɛ yafama b'a la suko ni dugujɛ cɛ wulikajɔ la ka se ka jamana ye ni a den bɛɛ lajɛlen kisi fo ka se o bolokɔnɔfɛnw ma o y'a yira k'a fɔ an Sikaso musolakaw maa ma bɔ maa la an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Safiyatu Sidibe walasa ka se ka na yafama b'a la an ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fɛn ma ɲɛmaaba ma a ko Kamisa Berté ale de ye kɔrɔfɔ ninnu lase baw ale ye kulu ye a babu sentigi ye a ko Safiyatu Sidibe a ko nin kɔni ye olu ka fasoden ɲumanya o de ye sɛbɛntiyatɔ ye ka ɲɛsin hali bi yafama b'a la an ka jamana marabaaw ma a ko n'i ye a ta k'a lajɛ jamana bɛ waati min na sisan a mako bɛ a den bɛɛ lajɛlen na ko wa o bɛ labɛn ka kankari gosi ka ɲɛsin jamana juguw ma madama minnu kɔni kɛ mɛ ka kunnafoni jugu ta ni ka yanga ka ɲɛsin jamana in ma Safiyatu Sidibe o k'a dɔn k'a fɔ an tɛ jɛn ni a ye Mariam F Jabate a mapu Sikaso cogoya la ale ka fasiri dɔn nka a y'a yira k'a fɔ kɛnɛ kan ko madame la gouverneur fana a nisɔndiyalen ye kɔrɔfɔ ta koyi Safi a ye a yira k'a fɔ ko musolaka ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ɲɛnamaya la a ko muso bɛ ko daminɛ na a bɛ ye a laban na fana ko bawo Safiyatu Sidibe a ko ni ala ma n'a cɛ jɛna ni wolomasiri taba dɔ bin na e b'a ye k'a fɔ muso dɔ furucɛ don walima i b'a sɔrɔ muso dɔ dɔgɔnin don walima muso dɔ den don ko o siratigɛ la ko muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ale bɛ min fɔ an balakaw ye u ka kɛlɛkɛbere ka kɛ duwawu ye ka ɲɛsin jamana ma ko ni ala sɔnna a ma Safiyatu Sidibe an bɛ bɔ nin dakun yin kan n y'a fɔ cogo min na fasiri kɛra Mariam F Jabate de fɛ an ma Sikaso fɛ Safiyatu Sidibe e bonya b'a la o don Samayira o don n'aw bila an bɛ taa min an bɛ taa indépendant na kana bila tɛ wa n y'o ta Sud du pays jamana woloduguyan fan fɛ n'an taara jamana woloduguyan fan fɛ ko dantɛmɛ wale kɛbaa dɔw yɔrɔ dɔ n'a ye indépendant ye mun fɔ o kan Samayira Safiyatu Sidibe i y'a fɔ cogo min na jamana woloduguyan fan fɛ ni waati laban in na diinɛ faamu cogo jugu maaw n'a ka di ye a fɔ yafama b'a la jatigɛwale kɛbaaw o ko nin kɛ mɛ ka o girin k'o ɲɛsin yen fan de ma nin waati in na a ko o de siratigɛ la ka sanga ni kunnafoniya jɛlenw ye a yera k'a fɔ o maa caman ko ni o sera ka ye moto sanfɛ Safiyatu Sidibe bɛ min fɔ ye ka sanga ni tarata don o tɛmɛnen ye Kumantu ani Zantɛbugu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ boni marabolo ye wa Safiyatu Sidibe a ko nin ko nin ye a siɲɛ filanan ye nin waati kunkurunin kɔnɔna na min kɔnɔna na maa jugu ninnu kɔni o bɛ ye ka caya nin waati laban in na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ sira in yɛrɛ binna ka biya a ko ni mobiliw de bɛ tɛmɛ a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma min bɛ tali kɛ tajudɔni mobiliw la ka o kun bɔ ka bɔ fan wɛrɛ fɛ k'o kun da Bamakɔ kan a ko o siratigɛ la Safiyatu Sidibe maa jugu ninnu kɔni taa bɛ yɔrɔ ninnu kɔni kɛ o dagayɔrɔ ye kuma ni kuma walasa ka se ka o ka janfa jugu ni ko olu siri a ko o siratigɛ la ka ma hakili jigin k'a fɔ novembre kalo o tɛmɛnen an kɔrɔ maa jugu ninnu o filɛ yafama b'a la k'u ka janfa wale ni ka kɛwale ta ka ɲɛsin an ka tajudɔni mobiliw ma Safiyatu Sidibe ni ka sanga ni o ka janfa jugu baaraw dɔ sirili ye o la a ko o yɔrɔ kofɔlen in na n'i ye a ta k'a lajɛ Mali jamana wolomasiri tabaw kɔni o bɛ wuli ka jɔ la sanga ni waati bɛɛ walasa ka se ka nin yɔrɔ kofɔlen ni k'a lakana a ko Safiyatu Sidibe a ko o de siratigɛ la hali
bi a bɛ ɲini o fɛ dɔ ka fara yafama bala zolen dalen kan bawo maajugu ninnu u bɛ bali ka poyi ka bɔ kuma ni kuma n'u poyera ka bɔ u bɛ u ka janfajugu kɛ ni ka laban ni ka sɛntigɛ fisaya ni ko wɛrɛ ye o de siratigɛ la Safiyatu Sidibe a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin waati laban in ko nin na a ye mɛn k'a fɔ o kɛ mɛn ka firida ka ɲɛsin Sikaso marabolo yanfan ye ma kuma ni kuma ni u bɛ taa u ka janfajugu ni k'o lama kɛ a ko o siratigɛ la o ni waati laban in fana Wolomasiri tabaw n bɛ deli ka nin f'u ye ka sa to dugu ma sen ni sa kɔni y'a dɔn n'o bɛ dugu ma o tɛ kisi ɲɔgɔn ma Safiyatu Sidibe o siratigɛ la ko Wolomasiri tabaw labana ka bɔnɛ banfula ta ka cogo o caman kun na Sikaso marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Burkina Faso ani Côte d'Ivoire fo ka se Mali olu dancɛw ma nin waati laban in na fasiri fila an ye min sa ka bɔ kanabila kɔnɔ Abdulaye Jara ale de ye a nɔbila kɛ ka sanga ni o ka bi bɔli ye min bɛ bɛn alamisadon décembre tile 4 san 2025 ma Safiyatu Ala ka lakana kɛ amina ya rabbi Ala k'o duwawu minɛ amina n'an ye indépendant bila Safiyatu Sidibe Nouvel Horizon ayiwa n y'o ta a ko douane ye ɲɛmaa kura sɔrɔ douane colonel Cheikh Amala Diallo ye ale bilala inspecteur général Amadou Konate nɔ la douane o tɛ minnu bɛ musaka ladon wa musaka caman ladon musaka caman kasabi a bɛ fɔ o ma ko kasabi kasabi ka ca de Fulamuso baasi tɛ yɔrɔ olu ko in ta ye k'a salo k'a don ye n'o dɔn tɛ dugawu kɛ Ala ka an yɛrɛ gɛrɛsɛgɛ don dɔ la min bɛ nin f'u ye ni ye n tun ne ye dɔrɔn bɛ yen n bɛ taa yen Nouvelle Horizon kɔni Safiyatu Sidibe Nouvelle Horizon ɲɛdan kura don a ko ne a ye manana a ko min bɛ taali kɛ Demba Konte la a ye kalamukalasiw dabaji la ka nɔbila kɛ a ko ka sanga ni minisiriw ka ladalasigi ye ni min bɛ wele ko conseil des ministres ni a kɛra ka bɛn ni yafuma bala décembre tile 3 sanba fɛ ni 25 tɛmɛnen ye an kɔrɔ Safiyatu Sidibe min bɛ taali kɛ yafuma bala o la o sen fɛ danaya taara ka da ni cɛba yi kan a fɔ colonel Cheikh Amala Diallo ne k'a ta ka kɛ douane o ma ɲɛmaa kura ye a bɛna bila maa min nɔ na o de ye inspecteur général Amadou Konate ale kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la janvier kalo tile gale san 2026 nata Safiyatu Sidibe a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ni o cɛ o de tɔ ye dɔgɔkun dama dama a ko sani a ka taa a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min bɛ taali kɛ yafuma b'a la directeur général la Amadou Konate n'a ka di ye a fɔ inspecteur général Amadou Konate o min taara ka bila yɔrɔ in kunna depuis san 2021 ko o labana ka nɔna bila a ko jɔn don an da sera ma ni waati laban in na conseil des ministres min kɛra an kɔrɔ décembre tile 3 a ko o ko ni danaya ta ka da ni cɛba yi kan cɛba min tɛ maa dɔw la ye Mali jamana douane kɔnɔna na ka sanga ni a ka cɛsiri ni wulikajɔ ye Safiyatu Sidibe min bɛ kɛ a fɛ don tɛmɛnw na fo ka se bi ma janko Mali douane ye a ka se ka yiriwa a ko colonel Cheikh Amala Diallo ale de ko don a ko maa dɔw min dɔn bɛ ni a ka cɛsiri ye maa dɔw min dɔn bɛ Lala Kuyate Safiyatu Sidibe ni a ka jamana kanu ye a ko maa dɔw min dɔn bɛ ni wulikajɔ ye walasa ka se ka baara kɛ ni k'o ɲa a ko maa dɔw kuma man ca nka baara kɛli o de ka nɔgɔ a ma kosɛbɛ a ko o siratigɛ la danaya ko ni taara danaya filɛ ka ta ka da ale kan ni k'a kɛ yafuma bala douane ɲɛmaa kura ye bawo min bɛ taali kɛ yafuma bala min kun bɛ yen ni o ye inspecteur général Amadou Konate ye n y'a fɔ cogo min na depuis o tigɛ tile 25 san 2021 ale kɔni kun taara ka bila douane kunna a ye baarabaw caman de kɛ a ye jamana ye a seko ni a damayɛrɛ kɛ a la janko Mali douane ka se ka ɲɛda kura di a ma a ko ale kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka bɛn ni janvier kalo o tile gale san 2026 ye a ko o siratigɛ la Safiyatu Sidibe cɛba ye min bɛ taali kɛ inspecteur général Amadou Konate la a ko jamana ɲɛmaaw ko ni waliɲumandɔn baaraw caman ta ka ɲɛsin a ma koyi a ko 22 septembre don yɛrɛ min bɛ taali kɛ yafuma bala général d'armée Assimi Goïta ale ye waliɲumandɔn dɔ ta ka tengo a la ka yira k'a fɔ a ye baara min kɛ jamana ye jamana bɛ a dɔn a ye ka kɔn o fana ye walima o kɔfɛ min bɛ taali kɛ douane ye o ka jabala kura o dalen la sama kɔ yen la o labanna ka yafuma bala waliɲumandɔn dɔ ta ka ɲɛsin a ma ko kura bawo ni cɛba min bɛ taali kɛ inspecteur général Amadou Konate la a ka kumaw la Mali jamana douane ɲɛmaaya la Safiyatu Sidibe a bɛ
bɛ to dɔfɔ la baw a ye wulikajɔw caman nati ka se ka ɲɛdan kura di Mali douane ma a ye baarabaw de kɛ walasa ka se ka Wagana ni ka o caman ko ni ka se ka kasabi caman salo ka don Wagane kɔnɔ a ye wulikajɔw caman kɛ janko ka se ka Mali douane ka se ka ninkura fiyɛ o la janko baara min ni o bɛ kɛ o fɛ o tɔnɔ ka se ka bɔ jamana kɔnɔdenw fɛ Demba Konte Safiyatu Sidibe ale de ye a fasiri an ye min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ka sanga n'o ka bibɔli ye e bonya b'a la ka mura dɔɔni bɛ kan se ka dɔn dɛ lala ye nɛgɛ ko a bɛ na ni sɛ bogotigini o naji sɛ bogotigini ok o de ma se ka sɔrɔ a fɛ a ma sɔrɔ fɔlɔ wa cogo t'o bolo koyi e m'a ye n bɛ ka nun furu o an ka taa fɛ an bɛ taa jumɛn na an bɛ sɛnsɛn ka taa Soir de Bamako wula o don Soir de Bamako datura an ka Premier ministre kɔrɔ la n'o ye Choguel Kokala Mayiga Docteur Choguel Kokala Mayiga o da kan o don ko a bɛ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ kalo 3 tɛmɛnen kɔfɛ Madame Mariko Docteur Choguel Kokala Mayiga maa bɛ se ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ tile 100 la a y'o sɔrɔ yafuma b'a la ka to kaso la a ye o de siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ka kiiriw baaraw de bɛ sen na min bɛ tali kɛ yafuma b'a la décembre tile 2 la min bɛ tali kɛ a ko ni a yera kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ a ko Safiyatu Sidibe a ko o bɔra ni a ye Kulukoro kaso bonba la ka na Bamakɔ o siratigɛ la ni ka se ka na a lamɛn kosɛbɛ kiiritigɛlamɔgɔw olu ko don a ka sɔrɔ ka a labana tugun ka tila ka taa yafuma b'a la Kulukoro kaw fɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko hali bi nin kiiri in baara in kɔni a min filɛ kanu don ko kura ɲininkaliw de ta ka ɲɛsin yafuma b'a la Docteur Choguel Kokala Mayiga ma a fana a ye ɲɛfɔliw caman kɛ yafuma b'a la kiiritigɛlamɔgɔw ye a ko Safiyatu Sidibe ka maaw hakili jigin k'a fɔ jalakɛ minnu t'a mɛn ka bi yafuma b'a la Docteur Choguel Kokala Mayiga kan nasarakan na o ko de ma ko atteinte au bien public a ko n'i ye a ta k'a lajɛ bamanankan na n'i ko k'i bɛ o fasiri o de ye k'a fɔ dankari la jamana forobafɛnw na o tɛ wa atteinte au bien public a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o siratigɛ kɔnɔna o fana o ko dara a tulo kan a ko Docteur Choguel Kokala Mayiga a ko nin dara mandat de dépôt la ka sanga ni yafuma b'a la chambre d'instruction ye min bɛ Cour suprême na tile 6 tɛmɛnen kɔfɛ garde à vue la a ka avocat maître Konare ni o min kɔni b'a la ka a ka yafuma b'a la a lafasa ale kɔni yafuma b'a la a fana tun bɛ kɛnɛ kan a ko n'i kɔni ye baaraw ta k'a lajɛ o kɔni nana a lamɛn de a lamɛnnen kɔfɛ ni k'a laban ko kura ka a bila ka taa tugun Kulukoro kasobonba la sani hali bi kiiri baaraw olu bɛ sen na Safiyatu Sidibe o la an bɛ dugawu de kɛ ala ka yafuma b'a la basigi dɔ jamana kɔnɔna na Laya Jara ale de ka fasiri la min salo ka bɔ ɲama dɛ Soir de Bamako kɔnɔ o don n b'a fɔ ala ka daɲuman don a la amina yarabi halisa an bɛ to Soir de Bamako kɔnɔ an tora yen Samayira Sanogo Samake n da fili la kana fɔ Samake dɛ tu da fili Samayira Sanogo a fɔ Sanogo Dugara voilà Samayira an bɛ to Soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula o y'an kunda Sikaso mara ani Kita mara kɔnɔ an taara yen ko sifinaka maa 4 u minɛna ni ɲɛnaminimafɛnw ye u kun o don ni tile sumana a bɛ fɔ de ma ko wula Safiyatu Sidibe i y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Sikaso ani Kita kudu ani Bodofo a ko ka bɛn ni jumadon nɔfɛnkalo tile 28 san 2025 ye a ko kunnafoniya kɔni ta la yafuma b'a la ka a di o ma ka sanga ni ko course ni ɲɛnaminimafɛn tɔgɔ de ye ko course o feereli ye sifinaka 2 fɛ o kɔni bɛ moto sanfɛ Sanubugu 1 o kin kɔnɔ Sikaso kaw fɛ a ko kibaruya kɔni bɔlen ka bin Safiyatu Sidibe min bɛ tali kɛ capitaine Lasana Konate la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale de kɔni ye OCS o ɲɛmaaba ye Sikaso o nɔngɔni fɛ a ye a ka fɛɛrɛw boloda a n'a ka cɛdenw o wulila yafuma b'a la ka ɲininiw bolo don Safiyatu Sidibe o siratigɛ la o ka ɲininiw a taara bange min kan o de ye kamalennin dɔ min fɔ ye a ko BS a yɛrɛ k'a fɔ ale tun bɛ baara in na ko nka ale kɛnɛ kibaruya mɛn ko ale ye fiɲɛ 5 ale bolilen a bɛ min fɔ ye dɛgɛ sisi u bɛ bɔ karatɔ dɔ dɛ a taara ka a tɔɲɔgɔn to yen ni o de ye LKE o san 17 bɔɲɔgɔnko denmisɛnnin san 17 Safiyatu Sidibe a ko o denmisɛnnin kɔni o nɔngɔni fɛ o ye o minɛ a minɛnen kɔfɛ
o taara sɔrɔ min bɛ tali kɛ 3 kg de couche ko o yera a bolo ani ka fara un sachet supplémentaire dissimulé dans un paquet de cigarettes. A ko 3 kg ka fara do sirilen bɛ a bolo a kɛn bɛ k'o bila cigarette paquet nin kɔnɔ la Safiyatu Sidibe o bɛ a kɛrɛ la o ko ni kelen ka larawi o ye olu bɔ ko ni ka laban ka a tɛgɛ kɛ a ku ye ka sɛnsɛn ka taa ni a ye yafuma b'a la hali bi ka se ka taa ɲininkaliw ta ni ka a sɛnsɛn a la janko a dɔn b'a ye ko in na kokura a ka se ka a ɲɛfɔli kɛ o ye n da b'a la a bɛ kuma o Safiyatu Sidibe n'an bɔra Sikaso an bɛ taa Kita Kudu ani Bɔdɔfɔ yen fana ko olu fana ka OCS olu ye wulikajɔw kɛ ka daminɛ yafuma b'a la novembre tile 29 su ka dugujɛ tile 30 la ko o baara fana senfɛ o tigɛ da maa 3 kan maa 3 a funangɛniw do koyi wele bila o bɛɛ lajɛlen ma a taara sɔrɔ min bɛ tali kɛ drogue o 69 sachets de cannabis en vrac ko cannabis ko o sachet 69 de sɔrɔla kamelenin 3 ninnu bolo a ko 3 paquets de Resila o fana ye a ɲɛnaminimafɛn nasugu dɔ ye ani 4 paquets d'emballage servant au conditionnement Safiyatu Sidibe tigɛ ko n da o kan o labana ka taa ni olu ye procureur du tribunal de Kita o ɲɛkɔrɔ ale kɔni kɛlen k'o lamɛn ale ye mandat da o kan nka mu k'o bila ka taa kɔgɔba 4 o ni ɲɔgɔn cɛ décembre tile gale tɛmɛnen a ko nin kɛwale ninnu kɔni b'a yira k'a fɔ hali bi kokura jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la walasa ka se ka yafuma b'a la an ka sigidaw ni k'olu jɛya ka bɔ nin ɲɛnaminimafɛn jugu ninnu feereli ani a tali ma a ko Sikaso tani Kitata o ye o misali ye a ko Safiyatu Sidibe hali bi wele bɛ da bɛɛ lajɛlen ye ka fara hali bi lakana tigilamɔgɔw kan janko ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma a ko an bɛ to o kɔnɔna na an bɛ taa yafuma la Kulukoro mara kɔnɔ ko sibiridon novembre tile 29 fana min bɛ tali kɛ yafuma b'a la olu fana ka ko produit pharmaceutique contrefait o ye tɛgɛ da o kan Jalakɔrɔbugukaw fɛ a ko min bɛ tali kɛ yafuma b'a la o fana na Safiyatu Sidibe o taara sɔrɔ o tigi ko 1 tonne et 3 kg de ces produits tonne 1 ani 3 kg Samaïra produit sugu jumɛn fɔlɔ ne m'a faamu ko produit pharmaceutique fura de wa contrefait tonne joli tonne 1 ani kilogramme 3 fura bɛ se tonne ma yɔrɔ fura ye dɛ o ye manamana fura ye o tɛ manamana fura i b'a sɔrɔ dɔw la o dati yɛrɛ falen no Safi dati de banna o man k'a tabile dɔ de filɛ k'olu salo ka se fa tonne 1 ma ko Jalakɔrɔbugukaw fɛ ko Bagineda yɛrɛminɛkafo kɔnɔ o ye tɛgɛ da o fana kan ngo taara sɔrɔ a tigi kɔni tɛ yen nka a denkɛnin de bɛ yen san 16 bɔ ɲɔgɔn kɔ o kɔni labana k'o minɛ k'o sɛnsɛn ka taa ni o ye kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka taa u taa o dara ɲininka ni fa kɔni bɛ yɔrɔ min na a n'a o yɔrɔ fɔ janko o ka taa tɛgɛ da o kan fasili fila min salo ka bɔ yafuma b'a la Suwadabamako kɔnɔ Isufu Konate Safiyatu Sidibe ale ka fasili don e ko Safi a Konate bonya b'a la Safi ko a Konate o tɛ Safi waati dɔ kuma sen bɛ o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ o b'o cogo la sɛnɛfiyɛ bɔ o de bɛ kɔmɔ suruku kanja o tɛ surtout mura in a bɛ kan se ka bi dɛ n'o ma fɛɛrɛ kɛ nin ko in na komi lala tɛ e tɛna ɲɛ ma ni sɛ naji de walima jɛgɛ cɛ kurulen awɔ naji bɛ sɔrɔ mais e bɛ ka sɛ qualité mun sɛ npogotigi san 15 a cayaba san 17 ye naji an kɛ o naji ka foromugu dɔɔni funfun o la duwawu kɛ an bɛ sugu la ɲɛ o la an bɛ taa nɛgɛ kɛrɛfɛjuru fan fɛ o ka tezara 2nan n'a sɔrɔ o mɔlen bɛ an na o suru sɛgɛnnafiɲɛbɔ o de n y'a fɔ cogo min na o de bɛ kɔmɔ suruku kanja an bɛ o suru ni ka sɔrɔ ka segin ka na tugun e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara
Mon père, on peut pas quoi que les nasare. Ni a kuma bay. Et il doit surprise qu'il est doit. Ah bien. Mangani. Ah, c'est un wali yete konta. Tezara. Teu kateni. Abisa pisa babo. Ni te wore ben ni. Ya gla kura ka sagi kana na ka kel go go. Wa ne ba infusé de mi ha. Même bien. Ya kle quoi. Appelez moi wa jema on est dédié. Teu kateni. La higa. So da go le be fele fe. Ngade. Jama jera kadua kete zarai. Makele ngadanga mena Buji e Allah. Farafideno jera kadua kete zarai. Makele ngadanga mena mudunchi. Allah. Ça fait tout Siribi. Nam. Ako medeli kan kuma info ka caya. Mate koroni o lasirlen do. Ngani nyagadala e bada ko wati kuma de seme. Ola alamsa doyan. Ni olu tora kase no wati na. A muso chesirlo. A olu chamba besi ko nyamada. Ka foko bi safina muyira auna. Safina kuma jon kambi aunyi. Jango ango ke misali ayi. Ango mako muso yate monai. Muso yate monai. Ira muso yate monai de. Wa ini soma kokora. Ame sabaira ni yero ni kono ame nebe haketo nyini ke anlaje bagaw fe odo semaine jeudi mu be sigi ka muso ya te mone jamu kan kono odo ka yuru la ka foko fama inte angala nyini odo ko na ke chogodo do ni watini na déplacement ma se akungela medoni amano go ya akumando go de mata jigi mala amano go ya na fa ko safika bo ebiro jmede kalabankura kana murwa bugula wati esansi ko mano chamanti soro ayi ateso idun tisiga fitini ka be bani esra esane ka sigi abeba ni mu ko manye ima amano go ya kalabankura ni murwa bugu moto ya samaya jagata du puzeli makuma fi nego moto komi oyetu ko ni mai go sebe ni le station na so bara na abana stella umesansta kuku cheo kuku onyoro na mafo cheo na ukasabale ni wakati na samira kubora udusuka samira cheo tika hira musola samira samira agame beko ko cheo ko samira kule na ni ncheka motori kune bunofa ne go ncheka moto ni ga moto metambara kune ga moto flo ko de chemo parce que yetu ko matene ya moto ne go ne beli moto fa ni ala sora iyo muso moto ni bazite samira afala je brawo ko ali amesi tuka ketunyini ku fe ko ni anga muso ate mone kene sigile tuku odo bi muso ate mone kene kono muso chesirle mi mamulo samaira sanogo ale de madame Konate Aminata Dumia madame Konate Aminata Dumia ambado jago kelari du abe san chama bo aka la selu kono era jira ka fo andala kumate abangina jago kala du kono donc amonala afnen kerai ata jamana ko kan abta minuta abana nai an wula ka se an baima mi ye madame Konate Aminata Dumia aka Afrique rola an sera ka mi soro aka amu ira an laje bakawla ka soro ka segana obebe aw bisimila an ka musoya tɛ mɔnɛ kɛnɛ kan muso cɛsirilen min b'an bolo bi ale tɔgɔ Aminata Dumia ni Aminata Dumia ale ye jagokɛlaba ye min ka jago tɛ bila koyi diplôme tɛ n bolo n ye kalan kɛ n ma taa yɔrɔ jan n tɛna 6e na ka ban ne donna jago la ne ye commerçant de ne depuis an muso ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn fa bɛ commerce de kɛ ne ba b'o de kɛ ne wolola o de kɔnɔ ka mɔgɔw kɔnɔ ne fana kɛra commerçant de an muso bɛ commerçant de baara bɛɛ n'a gɛlɛya don Aminata da tora a ka gɛlɛyaw la baara in kɔnɔ ni cɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛw bɛ parfum san bolo u bɛ sabaraw san an bɛ cɛfiniw feere an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ cɛw ka jago baara la musow de ta ye problème ye ni muso y'i ka wari ta yan'a ka sara kuma dɔ an bɛ segin a nɔfɛ baara in kɔni gɛlɛya ye sugu de ka suma dɔɔnin sugu ka suma dɔɔnin sisan o de gɛlɛya b'an kan o delila ka kɛ na siɲɛ 2 n delila ka voyage 2 kɛ ka tugu ɲɔgɔn na a minɛntunu gɛlɛyara ma minɛn tununa o minɛntunu 2 kɔnɔna la a ye miiri diya kosɛbɛ dɛ mais a ma n saliya a ma n découragé n tilala ka tɛmɛ ni n ka baara ye o gɛlɛya in na i b'a sɔrɔ voyagekɛla filɛ n'i bɛ taa voyage la cogo o cogo i n'i ka fɛnw bɛɛ tɛ taa
i b'a sɔrɔ dɔ minɛn dɔ bɛ sira la yan fɛ minɛn wɛrɛ bɛ yan fɛ. Cɛlasigi baaraw ka taa fara diinɛdenw kan o ma dankari fiyewu Aminata Dunbiya ale ka jago kɛko ɲuman na. N b'a a kɛ denmisɛnnin ninnu n'u ekɔli taara o de bɛ gɛlɛya dɔɔnin i b'a sɔrɔ ni n tagara kɔrɔmusonin minnu bɛ yen nɔ olu b'u janto u dɔgɔninw na n tɛ mɛn ni n taara Dubayi n mɛnniba ye 10 jours n bɛ segin ka na n ka baara kɛ ni n taara dugu fɛn fɛn na ni n semaine 10 jours n bɛ segin ka na n ka cɛlasigi kɛ ka n ka baara ninnu kɛ denmisɛnnin ladon kɛ awɔ ni bi yan n yɛrɛ bɛ taa n ka denmisɛnninw ta ekɔli la ni midi sera n bɛ baarakɛla to n ka da kunna n bɛ boli ka taa n bɛ se ka n dɔgɔnin dɔw bɛ to yan kuma dɔ n yɛrɛ n ka musokɔrɔba bɛ balo la ni voyagera ale de bɛna sigi da kunna fo ka taa fɔ n seginna ka na a bɛ feere kɛ. Ni ladilikan bɛ Aminata Dunbiya bolo ka ɲɛsin Mali ani diɲɛ musow ma o de ye musow ne kɔni bɛ mun fɔ musow ye bɛɛ ka wuli bɛɛ ka dɔ kɛ i yɛrɛ hali ni cɛ bɛ dɔ di ma cogo o cogo o n'i yɛrɛ ta kelen tɛ nin ye n fa ta ye nin ye n ba ta ye nin ye n balimakɛ ta ye i yɛrɛ ta mana fara k'a bɛ ɲɔgɔn dafa ne b'o de fɔ musow ɲɛna musoya tɛ mɔnɛ ne yɛrɛ kɔni fɛn fɛn ka jugu musoya la dɔkɛbaliya mais tant k'i bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ ka ban k'i yɛlɛma jɔn tɛ baara la baara sugu o sugu jɔn t'a la o baara sugu o sugu a bɛ se ka mɔgɔ dɔ kɛ fɛn ye. Safiyatu Sidibe. Naam. Ni kun ye Madame Konate Aminata Dunbiya. Olu ye fakolisiw de. Fakolisiw don. Fakoli kunba ani fakoli daba. O don. Tiɲɛ na an bɔra k'a lajɛ. Sumayira an ba ɲuman in a b'a ka butigi in kɔnɔ bi a bɛ san caman bɔ dɛ n'i y'a ye i bɛ tɛmɛ butigi in da la i b'a fɔ ko madame nin butigi in yɛrɛ bɛ mais n'i donna a kɔnɔ fɛn ɲumanw bɛ yen a b'a ka feere a bɛ voyage i kana a ye tan dɛ mais elle voyage a bɛ taa jamana Dubayi ni fɛnw na a bɛ taa ka minɛ ta ka na mais o ma bali an dala kuma ta k'a ka cɛlasigi baaraw kɛ i n'a fɔ a y'a fɔ kuma kɔnɔ cogo min na a bɛ taa denw bila ekɔli la a bɛ t'u ta a yɛrɛ n'a bɛ yan c'est ce qu'elle a dit a y'o de fɔ n'a yɛrɛ bɛ yan a bɛ t'u ta ka tout bla mais n'a tɛ yan mɔgɔ b'a bolo mun bɛ mun b'a yɛrɛ occuper olu la i ma ye c'est pour dire à nos jeunes sœurs an filanw ani an dɔgɔmusow ani an kɔrɔmusow ko cɛlasigi baara oui mais m'a fɔ ni cɛ ko ayi i t'a kɛ to so mais ni cɛ ye ouverture d'i ma ko baara kɛ kana fɔ ko an ye den kelen sɔrɔ denbatigiya bɛ k'an bali ka nin kɛ wa denbatigi courage il faut s'armer de courage an k'an cɛ siri Samira fɛn jɛmukan in rubrique in yɛrɛ ye o de ye musoya tɛ mɔnɛ musoba ninnu an bɛ nalen muso wɛrɛw bɛ nalen mun tɛ nin ye mun tɛ feerekɛla ye mun tɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye mais u cɛ sirilen don u bɛ se ka kɛ misali ye muso dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ bureau kɔnɔ la mais u bɛ baara wɛrɛw la bien sûr o caman bɛ yen u b'u cɛ siri c'est vrai donc c'est pour dire que musow an ka dɔ kɛ m'an fɔ jagoya parce que ni cɛ ko voilà dɔw cɛ t'a faamu mais musow ka dɔ kɛ ni cɛ ouverture d'i ma kɔni dɔ kɛ nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen an ka ɲɔgɔn dɛmɛ diɲɛ bɛ ka taa yɔrɔ min na bi a ma nɔgɔ o la madame Mariko an bɛ muso in fo kosɛbɛ an b'an balaka in fo a ka wulikajɔw la a bɛ ka a ka tulusɔngɔw a yɛrɛ ka musakaw a b'olu sɔrɔ nin baara in na a bɛ tila ka occuper a ka famille na donc ka sɔrɔ a dɔw la a ma kɛ ni degun ni gɛlɛya ye Safi i b'a ye k'a fɔ baara bɛɛ lajɛlen ye a kɛcogo de a planification n'i sera k'a planifier ka ɲa i b'a ye k'a fɔ i b'a sɔrɔ i bɛ se k'a bɛɛ kɛ ka sɔrɔ e ma dɔ cɛ o tɛ wa surtout minnu y'a fɔ cogo min na an dɔgɔmusow minnu bɛ taa furu la ko kurani donc n'i ko k'i ka dɔɔnin kɛ parce que o sigi bɛ k'o tigɛ fila dɔw sen kan u b'a fɔ ko an bɛ cɛlasigi baaraw la ne bɛ tobili kɛ ne b'a kɛ tan ne b'a kɛ tan non il suffit seulement vraiment d'avoir un plan ka se ka ko bɛ organiser donc Safi n'olu kɛra a dɔ la i b'a ye k'a fɔ i bɛ se ka baara kɛ an bɛ deli k'a fɔ ka caya sinon n'o tɛ n'i y'i sigi ko cɛ ka bɛɛ k'i ye e bɛ ka siran dɔ kɛ ɲɛ min na k'o ye kuma ye n'i ma dɔ kɛ ni cɛ sira d'e ma n'i ma dɔ kɛ o fana ka jugu ni o bɛɛ ye o ka jugu o bɛɛ ye don dɔ la kuma de ye parce que don o don a diya Safi n bɛ min fɔ i ye a tɛ ɲɛnabɔ ni dali masa yɛrɛ kelen tɛ ko o deli bɛ ko maa la a ma nɔgɔn don o don e yɛrɛ k'a fɔ ko a diya
wala sisan Safi ni maa min b'a fɛ ka hali bi e lasɔrɔ rubrique in kɔnɔna na Samaïla an ka nɛgɛjuru sira bɛ yen y'o bila ko ni maa min bɛ fɛ ka tɛmɛ rubrique in kan walima ni maa min bɛ fɛ ka kɛ sponsor ye rubrique in na i bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira min na o de ye 77 54 54 67 67 81 bisegi ani kelen 77 54 50 ani naani 67 67 81 bisegi ani kelen ni ye nin numéro in wele an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni baara kan ka taga sira min fɛ an b'o da yira ɲɔgɔn na surtout an y'a fɔ cogo min na rubrique musoya tɛ mun ye a bɛ an balakaw bɛɛ lajɛlen de concerné i kalanna o i ma kalan o madama i kɔni bɛ dɔ la Safi min bɛ se ka kɛ misaliya ɲuman ye maa wɛrɛ ma i b'a dɔn k'a fɔ e dama ka kan yafama b'a la rubrique in kɔnɔna na hali muso jɛkulu Samaïla hali muso jɛkulu minnu bɛ jɛn ka baaraw kɛ transformation kɛ voilà association ninnu association féminine ninnu olu bɛɛ bɛ se ka passer jɛmukan in kan parce que a bɛɛ bɛ dɔ kɛ de ko fɔ quoi voilà c'est vrai olu n'a ɲɔgɔnna ninnu o la Safi an b'i yɛrɛ fo n bɛ deli k'a fɔ e yɛrɛ ye muso cɛsirilenba ye an b'i yɛrɛ fo ka fɔ hali bi Ala ka timinandiya ani a courage n'a farifoni d'e ma o la Safi an bɛ to hali bi jɛmukan kɔnɔ an bɛ taa kɛnɛya tigilamɔgɔw fan fɛ min bɛ tali kɛ yafama b'a la an baarakɛɲɔgɔn docteur Kuje Tata Touré a y'an sama yafama b'a la dɔ la an bɛ taa nɛgɛ kɛrɛfɛjuru fan fɛ n'a sɔrɔ o ko in kɔni sigi bɛ sen kan aw ka o fini fana an ka o ɲɛmadani ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kokura infection bɛ denyɛrɛninw sɛgɛn kosɛbɛ maintenant an ye fɛn minnu taabolo minnu ta pour que ka se ka o kunbɛn o taabolo depuis muso mana kɔnɔ ta a kana to so a ka peseli kɛ peseli kɔnɔna na ni infection yera a la a ka furakɛ sinon den caman prématuré caman bɛ na yan nɔ parce que peseli ma kɛ a ɲɛma tant que a daminɛ ma ɲɛ depuis a daminɛ faut que daminɛ ka ɲɛ fɔlɔ i ka peseli ɲuman kɛ ni infection b'i la a ka traiter maintenant n'o bɛɛ kɛra a ka ca Ala fɛ den tɛ infection sɔrɔ ni jiginniyɔrɔ fana n'o o jɛra maintenant n'o bɛɛ bɔra a la ni Ala y'a latigɛ minnu sera anw ma yan ni minnu sera anw ma yan nɔ aw yɛrɛ y'a ye n'aw nana an b'a fɔ néonati ani service tɔw si tɛ kelen ye sanbara tɛ don an b'a fɔ visiteurs tɛ don o bɛɛ nin kama parce que banakisɛ in i tɛ se k'a ye ɲɛ la machine de b'a ye a bɛ k'i bolo la a bɛ se ka kɛ i fan bɛɛ la ni e tɛ se k'a ye o de la yan nɔ depuis don yɔrɔ la i b'a ye yan ni yɔrɔ tɔw tɛ kelen ye mɔgɔw t'an faamuya tuma dɔ la mais an ka gɛlɛya y'o de depuis a don waati i tɛ visiteur tɛ na yan nɔ tan n'aw nana fana k'a fɔ ko karisa jiginna ka na den lajɛ bɛɛ ka don ka den lajɛ a tɛ se ka kɛ parce que e bɛ se ka banakisɛ bɔ kɛnɛ ma ka n'a lase den ninnu ma maintenant denba minnu bɛ yan olu diyagoyalen don olu ka mago den na ka dumuni d'u ma n'i bɛ maga den o den na a tɛ se ka taa saniya kɔ saniya i b'i yɛrɛ saniya fɔlɔ k'a fɔ i bolo k'o dɔrɔn tɛ ni denyɛrɛnin b'i bolo ye o ye i kan ka ko sɔgɔma ni wula 2 fois par jour fini kan ka falen don o don i mago den na i b'i tɛgɛ ko safunɛ na n'i bɔra ɲɛgɛn ninnu na hali n'i tɛ maga den na i b'i tɛgɛ ko safunɛ na i b'a bila hakili la den min b'i bolo a tɛ se banakisɛ nin kɔrɔ i bɛ saniya o ye denbaw ka yɔrɔ ye parce que o yɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o bɔra a la an minnu ye dɔgɔtɔrɔw ye mɔgɔ bɛ maga den na hali n'i bɛ fɛn fitinin de kɛ i b'i tɛgɛ désinfecté k'a kɛ n bɛna pikiri kɛ o n bɛna den ka fɛn changer o ka i tɛgɛ désinfecté ni an bɛ alcool minnu k'an tɛgɛ la ka taa tɛgɛ ko safunɛ la gel disons pardon gel ou bien ka t'i tɛgɛ ko safunɛ na i kan k'o de kɛ i bɛ maga denw na waati tuma o tuma i bɛ se k'a fɔ peut-être ne ka nin magali in de bɛ n'a kɛ a bɛna banakisɛ sɔrɔ i b'o de bila i kunkolo la pour que i kana fili tuma bɛɛ n'i bɛna maga den na i b'a fɔ ni m'a kɛ peut-être nin de bɛna kɛ den sababu ye n'i y'o bila i kunna dɔrɔn tuma bɛɛ i b'i tɛgɛw désinfecté k'a fɛngɛ ka kuma ɲumanw fɔ somɔgɔw ɲɛna ka o ɲɛf'u ɲɛna ni parents nana k'a fɔ ko a k'u neni k'u fɛngɛ o man ka kɛ parce que olu t'a dɔn
muna an b'a fɔ k'u kana don muna an b'a fɔ ko ka sanbara kana don i b'a u hakili sigi k'a ɲɛfu ɲɛna minnu b'an bolo olu ka dɔgɔ o ma kɛ farikolo ma kɔkɔ fɔlɔ banakisɛ tɛ se ka ye ɲɛna f'an bɛɛ de ka fara ɲɛgɛn kan pour que ka se k'o kunbɛn a ka ca ala fɛ ni somɔgɔw hakili sigi ne fana ye condition bɛɛ respecté a ka ca ala fɛ i bɛ se k'o kisi mais ni infection y'u minɛ nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ n'an y'a ye jolitaw la an bɛ antifuraw antibiotiques k'u la pour que ka se k'u kɛnɛya. Safi an balimamuso bɔra ka kuma fɔ gɛlɛya don tiɲɛ don parce que n'a fɔra k'i ka mɔgɔ jiginna donc e ka bɔ k'i bɛ taa den lajɛ a den fitinin o k'a fɔ k'i tɛ don n'i m'a faamu a dɔ la a bɛ maa jɔn yɛrɛ la kama sɔrɔ kɛ ko bɛɛ ye ɲɛfɔ de sa kɛnɛya tigilamɔgɔw a bɔra ka ɲɛfɔ cogo min na Safi yɔrɔ b'a dɔn ko a kan ka kɛ parce que den a nalen kura don i b'a sɔrɔ c'est à dire que elle n'est pas à la portée de tout le monde donc bɛɛ man ka tɛgɛ d'a kan mais n'aw bɛɛ girinna ka na k'a fɔ ko an ka karisa de don an ta de don fo an ka maga la aw bɛ se ka kɛ sababu t'u ka bana lase den yɛrɛ ma parce que o b'a sɔrɔ den yɛrɛ ma kɔgɔ fɔlɔ o ye tiɲɛ ko di mais est-ce que a dɔw tɛ fɛnɛ kɛ photo a dɔw tɛ dépend photo fɛnɛ la justement ne yɔrɔ parce que ni mɔgɔ ka den kuranin bɛ yen a bɛ fɛ a apprécier no k'a lajɛ c'est vrai ne ba i jɔ mɔgɔ tɛ se ka maga den yɛrɛ na fana parce que a exposé le na parce que n'i y'a ɲɛfɔ na bɛɛ b'a faamu n'i y'a ɲɛfɔ a ye ɲɛfɔ cogo la cogo ɲuman na min na a b'a faamu a b'a faamu mais mɔgɔ girinna ka na ayi ne ba bɔ i tɛ se k'a lajɛ i tɛ se k'a lajɛ non a bɛ na ni frustration munna ne tɛ se k'a lajɛ n bɛ jɔ n yɛrɛ la munna ne tɛ se k'a lajɛ e bɛ ka mun de kɛ den na munna ne tɛ se k'a lajɛ mun de bɛ den ba la munna ne tɛ se k'a lajɛ o tuma aw bɛ mun de la yen donc a tigi bɛ a yɛrɛ ɲininka mun de la ne tɛ se k'a lajɛ ninnu ɲininkaliw caman de bɛ na a tigilamɔgɔ kun na c'est vrai donc ni den tɛ se k'a la problème t'a la ni a sera k'a sɛbɛn k'a affiche bila da la dɔw b'a kalan ni dɔw ma se ka na a den tɛ se k'a lajɛ parce que den bɛ tan ça passe o yɛrɛ ka di mɔgɔw ye yɛrɛ b'a fɔ e tiɲɛ don a y'a to an b'a faamu koyi an b'a faamu très bien mais a fɔ cogo bɛ se ka na n'a ye a ye min fɔ tiɲɛ don den kuranin a bɛ l'enfant est trop fragile a beaucoup de risques quoi ni min farati dɔrɔn a man nɔgɔn an bɛ se ka min supporter olu farikolo tɛ se ka supporter o wagati min na surtout e bɛ min d'a kan ni a kɛra den ye den min c'est à dire que jigitɔla peut-être ni a ba sɛgɛnna donc ka den fana c'est à dire que sɛgɛn walima ni bana dɔw kɛra ni degun dɔw kɛra min ta sababu k'o teliya donc o b'olu bila c'est à dire que condition dɔw la walasa k'olu hali bi k'o lakɔrɔ mais ni hali bi ni olu tigi nana ko fɔ anw de ka o ye o waati Safiyatu Sidibe b'a ye k'a fɔ a kuma o de bɛ caya donc mais i y'a fɔ cogo min na ko bɛɛ lajɛlen ye kuma de n'an kumana ɲɔgɔn fɛ a dɔw la an bɛ ɲɔgɔn faamu o tɛ mais ko bɛɛ ye kɔrɔfɔw de ye o la Safiyatu Sidibe hali bi jɛmukan san'an k'a kuncɛ an bɛ taa an ka kiri sariya bulon an baarakɛ ɲɔgɔn Basina Suntara ani hali bi ani kɛnɛya tigilamɔgɔw k'a fɔ ko qui a droit à la santé une fois arrivé à l'hôpital mun de kan ka kɛ avec la prise en charge donc o ye masala kɛ o yɔrɔnin kan an y'a kanu ka hakililajigi kɛ o la bi jɛmukan kɔnɔna na o la an bɛ taa nɛgɛ kɛrɛfɛjuru fan fɛ Safi min bɛ yen an ka diɲɛ k'o kɛ seereya ɲɔgɔn fɛ ni ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Bon sariya ko dɔgɔtɔrɔso ka kan bɛɛ i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye i kɛra denmisɛn ye i kɛra mɔgɔkɔrɔba ye o i kɛra fantan ye o i kɛra faama ye o i ye kasoden ko fɔ sisan i bɛ kaso la i tɛ kaso la o sariya dɔgɔtɔrɔso ka kan ni bɛɛ ye donc ni bana ser'i ma i bɛ wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la fɛnɛ a wajibiyalen bɛ dɔgɔtɔrɔw kan u k'u kunbɛn ni kunbɛnko ɲuman ye k'i kunbɛn ni bonya ye ani karama ye o wajibi kɔnɔ o hukumu kɔnɔ la sariyaden duurunan ko k'a fɔ ko banabagatɔ ka hakɛ ye nin ye a ka hakɛ ye nin ye a ka hakɛ ye nin ye o ka ɲi a sɛbɛnni ka ɲi mais a man ka dan o ma dɔgɔtɔrɔw kan ka kɛ cogo bɛɛ ni banabagatɔw nana dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ k'a ɲɛf'u ye a ka hakɛ ye nin ye u ka hakɛ ye nin ye pour que u k'a faamu u k'a dɔn u k'a faamuya n'a y'u diya fɛnɛ u k'a ɲini k'a lasɔrɔ o de bɛ sariya kɔnɔ article 5. A diyara n ye mais hukumu kɔnɔna na ni an y'a lajɛ est ce que
e dasara mamu ma cheni musoko tala yemale itemale tala fandan don be akagani be hali ni fenti bolo ka kan dɔgɔtɔrɔso la ni nana i kan ka kunbɛn maintenant dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ yɔrɔ dɔ bɛ ko service social ni i donna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ sisan ni cogoya foyi tɛ yen service social ninnu bɛ wele sisan olu bɛ se ka min kɛ olu bɛ wuli ka jɔ kɛ n'u bɛ se ka min kɛ u b'o kɛ o hukumu kɔnɔna la fɛnɛ sisan sariya dɔ bɛ yen ko anam bɛ olu ka baara de ye ka se tɛ mɔgɔ minnu ye k'olu ka furakɛli ko nɔgɔya assurance ko sa fan fɛ parce que assurance dɔ bɛ yen o bɛ fɔ o ma ko anam dɔ wɛrɛ bɛ yen o ye kanam ayi kanam ta ye o ye voilà o ye amu ye mais tɔ kelen dɔ in anam o ye se tɛ minnu ye olu kan ka taa cogo min na furakɛli la o b'o de kɔnɔ. o yɔrɔ in kɔni diyara n ye n dalen b'a la k'a fɔ an bɛ sɔn k'o ka a damasigi don nataw la minnu ye indigents ye i n'a fɔ se foyi tɛ maa mun ye k'u ka furakɛli kɛ n dalen b'a la k'a fɔ a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa jango an ka jamana in bɛ cogo mun na o kɔnɔna na n'an y'a jateminɛ ni nin kɛra dɔgɔtɔrɔso lasɔrɔlen i y'a fɔ cogo min na banabagatɔw ka hakɛba jumɛn bɛ yen nɔ furakɛlikɛlaw yɛrɛ kan ani furakɛliso yɛrɛ kan. D'accord, donc ni banabagatɔ na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ sisan n y'a fɔ cogo min kabi accueil la kabi billet sara yɔrɔ la a kan ka kunbɛn ka ɲa ka kunbɛn ni bonya ani karama ye ka kunbɛn ka fɔ parce que mɔgɔninfin de don comme mɔgɔ don a ka kan ni bonya ye donc maintenant n'a sera dɔgɔtɔrɔw ma sisan a ka hakɛ ye mun ye a fɔlɔ dɔgɔtɔrɔ bɛna ɲininka bana min de y'a lase yan ale bɛ bana ɲɛfɔ n'a ye bana ɲɛfɔ sisan ni dɔgɔtɔrɔ y'a lamɛn ale fɛnɛ ka hakili ye min ye a ye min faamu bana in na ale bɛ segin k'o de ɲɛfɔ sisan donc a bɛ fɔ o ma ko obligation d'information donc banabagatɔ ka hakɛ n'a nana a ka bana bɛ hakɛ min na a ka bana bɛ cogo min na u ka kan ka ɲɛfɔ a ye a ɲɛfɔ cogo la pour que a yɛrɛ k'a faamu a ka se k'a lajɛ min ka kan ka kɛ pour que bana in ka nɔgɔya ou bien ka bana in bali siɲɛ wɛrɛ pour k'a yɛrɛ k'o dɔn donc o ye obligation d'information ye n'o bɔra yen ni banabaatɔ ye par exemple n'a ka kan ka opérer a tɛ opérer ten a bɛ ɲɛfɔ a ye de i ka bana bɛ nin cogo in na a ka kan ka opérer i sɔnna ni opéreli ye wa i ma sɔn ni opéreli ye bon ni urgence do c'est à dire ni situation bɛ cogo min na a kan ka ta joona joona o ɲininkali ka dɔgɔ dɔɔni parce que hakili ye min ye banabagatɔ ka furakɛ pour que a ka se ka bɔ a la maintenant ni urgence tɛ a bɛ fɔ banabagatɔ ye i ka bana bɛ nin cogo in na a bɛ nin cogo in na i bɛ taa miiri a kan ka opérer est-ce que i sɔnna opéreli ma wa est-ce que i ma sɔn opéreli ma n'i seginna ka na sisan n'i sɔnna opéreli ma en ce moment opération bɛ kɛ o yɛrɛ opération o fana a bɛ f'i ye ni opération bɛ kɛ nin jelita in bɛ kɛ nin jelita in bɛ kɛ nin jelita in bɛ kɛ i ka kan ka sɔn o bɛɛ de ma n'i sɔnna a ma o don n'i ma sɔn a ma yɛrɛ fana o fana don dɔgɔtɔrɔw ka kan ka o bɛ jateminɛ n'o bɔra yen ni e bɛ furakɛli la dɔgɔtɔrɔ min bolo n'a sɔrɔla dɔgɔtɔrɔ in ale y'a ye sisan k'a sera a dan na ale de kan ka fɔ bon karisa bana bɛ nin cogo in na a tɛmɛna anw ka dɔnyɔrɔ kan sisan ne bɛ a f'i ye i bɛ se ka taa i ka kan ka taa nin dɔgɔtɔrɔso in na o dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ni yan'a ka taa ye dɔgɔtɔrɔ min bɛ lajɛli kɛ o de kan ka ɲinini kɛ sisan o de bɛ weleli kɛ sisan k'a fɔ karisa ni banabagatɔ in bɛ yan an bɛ fɛ k'a bila ka taa comme ça banabagatɔ yɛrɛ b'i labɛn a bɛ taa o tigi bara. Safiyatu Sidibe n b'a ye k'a fɔ jamana ko sariya a ka kan bɛɛ lajɛlen k'a ɲini k'a dɔn n'i y'a dɔn a dɔw la fili o de bɛ dɔgɔya o la nin yɔrɔ in na an bɛ an baarakɛɲɔgɔn Basina Suntura an b'a fɔ kosɛbɛ a n'a ka maa welelen nin ko nin kɛ bɛ sababu ka anw caman ladɔnniya madama banabagatɔ bɛɛ tɛ banabagatɔ mɔgɔ ye wa
mɔgɔ si de man kɛnɛ i sen banabagatɔ b'i bolo wa e yɛrɛ man kɛnɛ donc n'i y'i ka sariyaw dɔn n'i y'i ka taafɛnw dɔn k'i ka baara kɛtaw dɔn Safi a bɛ baara nɔgɔya o la Safi bi ta i kɔnto bila yan kulun sera cɛncɛn ma awɔ bita a bɛ fɛ ka s'a ma de a kɔni a b'a wa a sera sisan an bɛ kuncɛ kɔrɔfɔw tugu la ka foli kɛ ka bitaw bila yan o tuma na Samayira an bɛ foli lase an lajɛbagaw ma minnu y'u ka wagati ta k'an lajɛ k'an lamɛn an b'u fo halisa u ka ɲamadali la ka an ka sababu ɲuman fo Samayira an fa a n'a karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Samayira ka an m'an yɛrɛ somaw fo k'an cɛlakaw fo u bɛ bɛn Madame Mariko Safiatou Sidibe an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogo min na n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi a fɔ a sababu ɲuman o la an bɛ foli fɔlɔ an ka sababu ɲuman na Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn kan tɔnbaw conseil islamique du Mali maa ɲɛmaaba Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ani saroni yɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmani Hayidara a n'a ka denbaya an m'o fo ka dugawu kɛ o ye ka dugawu ɲini o fɛ Safiatou Sidibe n'an bɔra yen an b'an ka ɲɛmaaya so fo Elhaji Usmani Sogore ani service commercial fa ka se yafuma b'a la administration bɛɛ lajɛlen an b'o fo an bɛ responsable technique bɛɛ lajɛlen fana fo anw fɛ département technique kɔnɔ yan o la Safiatou Sidibe nin waati in na jɛmukan kanuba dɔw bɛ yen a tɛ fɔn olu kɔ hali ni courant tigɛra olu b'a lajɛ u ka téléphone na Dramani Traoré Banama Place Dara an b'a fo kosɛbɛ jɛmukan in kanuba don an bɛ taa Fanakaw fɛ Tijani Konate jɛmukan in tɛ tɛmɛ a yɛrɛ kan koyi n'a jɛ 10 heures a bɛ sigi ka lajɛ sufɛ an b'a n'a ka denbaya fo ani Kema Sina donda kelen ni bɔyɔrɔ kelen walima donda kelen ni bɔyɔrɔ caman o de ye Madame Jara Umu Koita an b'a fo kosɛbɛ nin waati in na a bɛ a ka pharmacie kɔnɔna na yen an b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo o la Safi k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn jelimuso ma se ka sira sɔrɔ bi nka e kɔni an ye jɛmukan in kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a ɲɛna kosɛbɛ an b'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ min ye an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka semaine wɛrɛ yira an na o fana bawo nin bɛ dansigi dɔgɔkun in jɛmukan na an sera ka min labɛn ka bɛn ni nin dɔgɔkun in ye sigi bɛ kɛ nin kan 23h30 30 o la an bɛ kura mana ni Ala ye lɛnni yira an na an bɛ sɔrɔ ka kura bolo da o la an b'a fɔ Ala ka bɛn sabati Mali kɔnɔ Ala ka jamana in basigi ka jamana basigi ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ Safiatou Sidibe an ka gɛlɛyaw Ala k'o ban Ala ka gɛlɛyaw ban Ala ka pochew giriya Ala ka kɛnɛyaw sabati o la an bɛ technicien fo Elhaji Musa Traoré an bɛ min fɔ i ye baara ɲamɛ n bɛ deli k'o de fɔ i ye n ko bala bɛɛ lajɛlen ka bolo jugu n'i ye nka n'i y'a ti ni bolokuru ye e bɛ nimisa ko mun de y'a kɛ o la an bɛ bala fo n'an Elhaji fo an bɛ Nizeribugu ko bɛɛ lajɛlen fɔ a cogoya la ale ka dugu ye yen de o Nizeribugu awɔ olu bɛ kuruma yɛlɛma k'a fɔ de kɔnna ni ma fili awɔ k'an b'o bɛɛ lajɛlen fɔ bala cogoya la an bɛ fan dɔ in fɛ Dawuda Kone bɛ yen olu ka dugu ye Wɔbilɛ de ye Wɔbilɛ o bɛ Kajana fan fɛ Kɔlɔnjɛba kɔfɛ an bɛ Dawuda fo n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ta nin y'a enquêteur ye k'o bila yan Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na. E ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ. Tiɲɛ la mon père nin ka di. Ni te jumɛn? Ani n b'o gundo d'i ma te Zara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? I ye nin dɔn wa? A bi yan. A mangani. Sisan kɔni i ye teko jan te Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna bulu diɲɛ e Ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna bulu tiɲɛ ye. Ala te Zara